Assimi Goïta ale ɲuman segina kana Mali la. Tata Rose ni bɛɛ b'ale dɔn Orokiya Dumbuya la ko ale kɔni ka kiiri jaabi kɔni bɔra. An balima o bisimilayi an ka kibaruya kɛnɛ kan. Assimi Goïta ni bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ale kun taara taama la Russie jamana kan. O taama in yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ o de ka fɔ sommet Russe Afrique ni nin kun y'o tako filanan ye ni farafinna jamana ɲɛmɔgɔ caman kun wele don ni kɛnɛ kan. Kɛrɛnkɛrɛnyana colonel Assimi Goïta ale kun bɛ yen nɔ. O taama ninnu senfɛ a yirala ka fɔ min ye juillet kalo tile 27 ye ka taa bila a 28 na sommet in kɔni daminɛra. Sommet in kɔnɔna la colonel Assimi Goïta ale kɔni kumara. A ka kuma kɔnɔna la a ye tali kɛ min ye farafinna jamanaw kɔni ka taaɲa ani kɛrɛnkɛrɛnna Mali yɛrɛ ka nafasɔrɔ siraw kan. O senfɛ min ye colonel Assimi Goïta ye a y'a yira a ka kuma kɔnɔna la ko min ye Russie jamanakuntigi ye ko olu kɔni kumala Mali ko kan. U ka kuma kɔnɔna la k'u y'a yira k'a fɔ Mali ni Russie kɔni na u bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka nafa sɔrɔ cogoya min na. O tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ min ye Russie jamanakuntigi ye ale kɔni wulila ka taa ka naviw kɔni yira colonel Assimi Goïta ani jamanakuntigi wɛrɛw la. Ayiwa o senfɛ de min ye colonel Assimi Goïta ale y'a ka pankuru ta kunun k'i kun ɲɛsin Mali kɔni kan ni ale yɛrɛ ɲuman sera Mali pankuru jigiyɔrɔ la. O ale kunbɛli kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ ko a ka ministre caman taara kunbɛn kɛrɛnkɛrɛnna min ye premier ministre ale yɛrɛ kɔni kun bɛ yen wa sɔrɔsiw y'a kunbɛn f'u ye sɔrɔsi fɔli kɔni kɛ a kun. Ale ka nali la jaw y'a yira k'a fɔ ko min ye Bamakɔ ye n'o ye Mali kɔni faaba ye maa caman kɔni bɔra k'ale kɔni kunbɛn wa u ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye Orokiya Dumbuya ye ni maaw b'a dɔn Tata Rose ko ale kɔni ka kiiri jaabi bɔra a yirala k'a fɔ ko ale kɔni bɛna san 1 kaso kɔni datugunen kɔni kɛ wa min ye amadi ye ko a bɛna miliyɔn 1 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔni sara o la. Ayiwa hakilina jiginna an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Tata Rose ni ale dɔnnen don kosɛbɛ bɔlɔlɔ siraw kan. Hakilina jiginna an b'a yira k'a fɔ min ye Tata Rose ale kɔni minɛra kabini marisi kalo kɔnɔ na ko ka sabu kɛ ko a bɛ ka kumakan dɔw lase bɔlɔlɔ sanfɛ an ka jamanakuntigi ma ale n'a ɲɔgɔnna caman wa an bɛ wagati min na bi ale kɔni ka kiiri jaabi kɔni bɔra bi nka an kɔni t'a dɔn ni u kɔni bɛna weleli kɛ a ko la walasa dɔ bɛ se ka bɔ kiiri kɔni na nka ni min bɔra la an n'o da u tulo kan an ka don nata kibaruyaw kɔni na.